lafasali tɔn o kunganko kibɔra la lakɔlidenw ka lafasali tɔn min ye ka kɛɲɛ ni duwakun tɛmɛlen ye wulikajɔ caman kɛra walasa u ka hakɛw olu bɛ se ka sɔrɔ ka di u ma cogo min na u ka laban ka se ka baara kɛ i k'a dɔn k'a fɔ faso ye o hukumu kɔnɔ min k'a dɔn k'a fɔ grève kun dabɔra min kama o de ye lakɔlidenw ka bourse fo ka taa se u bɛ kalan kɛ yɔrɔ mun na ani tɛmɛsirakow ka se k'o bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan o kun ye u ka laɲiniw ye o hukumu kɔnɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ duguma kalansow fo ka taa se kilasi 9nan ma yamaruya kun dira olu ka kalan daminɛ ka kɛɲɛ ni alamusa don ye ka sababu kɛ jamana marabaaw o kun ye wulikajɔ kɛ ka se ka jaabi dɔ di lakɔlidenw ka lafasalitɔn ma ka tɛmɛ ni sefa wari miliyari 6 ani miliyɔn 400 bɔɲɔgɔnko o bilali la sira kan min bɛ kɛ sababu ye kow ka se ka sira sɔrɔ o kama min ye grève a kun fɔlɔ kɔni kun ɲɔngirila nka min ye sanan kalansow ye olu grève kɔni tora sen na lambaw kibaruw bɔra ka bi ka kɛɲɛ ni dimanche ka jira k'a fɔ sigikafɔ ko o ye damu ye sigikafɔ min tɛmɛna lakɔlidenw ka lafasali tɔn ale ni Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ka laban taara bawolo min na o ye bɛnkan sɔrɔla bɛnkan min sɔrɔla o kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ lakɔlidenw ka lafasali tɔn ka tɛmɛ ni u ka ɲɛmaa ye Sirima Ɲare u y'a ɲini coordinateur fɛn fɛn bɛ région kɔnɔna na fo ka taa se AM a membre bɛɛ lajɛlen ma ko a bɛ ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka segin ka don kilasiw kɔnɔ ka sababu kɛ jɔnko ala Mali gouvernement ko a y'a seko n'a damayira kɛ walasa kalan bɛ se ka daminɛ cogoya min na Mali lakɔlisow la an bɛ dugawu don kɛ ala k'o kɛ ɲɛta ye